tarata ye février kalo tile 7 san 2023 Mali kunnafoni jamana na jɛmɔgɔ anw minnu b'an filɛ sanga ni a waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma an aw fo dante foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ o waati sera aw bisimila ko kura. Kunnafoni daminɛ sa bi irisi minisiri min ka baara bɛ ani kunnafoni daminɛ sa bi irisi minisiri min bɛ nɔ n'ale ka baara ɲɛsin min ani jamana wɛrɛw olu ko ɲɛbɔ ma n'o de ye Serge Lavrovi a ka nin taama in senfɛ lajɛ dɔ kɛra bi tarata février kalo tile 7 san 2023 ani a jɔnɲɛkɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye Ablaye Jope lajɛ in kun dɔ ye walasa ka kuma Mali lakana ko olu cogoyaw kan ani ka hakili falen kɛ ni jamana kofɔlen filaw olu koɲɛw kan. Min ye Bamakɔ siraba tagansegin ni wagati na gɛlɛya caman de bɛ ka don a kɔnɔna la a mobilitigiw fo ka taa se a senamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ wa aw ka dɔn k'a fɔ ko senamaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka goudron tigɛ ka taa fan dɔ fɛ ni ka taa fan dɔ fɛ n'i ma i janto i yɛrɛ la i laban i bɛ sɔn ka ti i yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso o la nka n'o y'a sɔrɔ ni lafaamuyali kɛra nin ko in na a bɛ nɔgɔya nka bibi na mobilitigiw ani ni senamaw olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u bɛ ka ɲɔgɔn jalaki nin koɲɛ in na. Fɛn min ye kurantigɛ ale kɔni bɛ ka caya Mali fan caman na ni wagati in na dɔgɔkun yɛrɛ tɛmɛnen na kɛɲɛbakaw olu yɛrɛ y'a la gosi kosɛbɛ min ye Gawo ani Minɛnkakaw ye olu yɛrɛ y'u ka nisɔngoya o yira kosɛbɛ ni kurantigɛ in na ko kabini desanburu kalo tɛmɛnen na u tɛ ka se ka kuran sɔrɔ ka ɲɛ u ka dugu o kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna la sa u b'a ɲini EDMSA o baarakɛlaw fɛ n'o ye kurandilaw ka soba o ye u ka fɛɛrɛ tigɛ joona ni waleya in bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na kɔrɔn fɛ Minɛnka mara la ni waleya kelen de bɛ ka kɛ yen nɔ n'o ye kurantigɛ banbali o ye ko kabini janvier tɛmɛnen na kuran kɔni tigɛlen don u la EDMSA ka lasigiden min yɛrɛ bɛ Minɛnka ale y'a yira k'a fɔ ko ni kurantigɛ banbali ko a sababu ye gasoil sɔrɔbaliya o ye o gasoil sɔrɔbaliya yɛrɛ o sababu ye basigibaliya o ye walasa carburant kɔni o tɛ se ka don Minɛnka dugu kɔnɔ cogo min na. Segukaw fɛ yen nɔ u ka gintanba min nɔ ni an ma wele ko Festival du Niger dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min kun sigira bololabaarakɛlaw olu tɔgɔ la o kuncɛra kunun février kalo tile 7 février kalo tile 6 san 2023 a ko labɛnbaw yɛrɛ nisɔndiyara u y'u ka nisɔndiya o yira a ko la kosɛbɛ a nafasɔrɔ siraw olu dayɛlɛnna nka fɛn min ye bololabaarakɛlaw yɛrɛ dɔw ye olu hakilina kɔni bɛ ka kɛ dɔwɛrɛ a ko kan. An bɛ taa Masinakaw fɛ yen nɔ fɛn min ye nakɔfɛnw ye o sɔngɔ jiginnen don kosɛbɛ ni wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jaba wa aw ka dɔn k'a fɔ ko nin y'a kalo kelen ye fɛn min ye jaba ye ale tun bɛ ka feere Masinakaw fɛ yen nɔ 120 fo ka taa se 150 ma nka ni wagati in na jaba sɔngɔ a jiginnen don kosɛbɛ a kilo kelen a bɛ ka feere 40 wa yɔrɔ dɔw yɛrɛ la a bɛ sɔrɔ 30 nin kɛmɛ ka kɛ nisɔndiyaba ye sannikɛlaw ale ni feerekɛlaw olu bɛɛ lajɛlen. An bɛ taa Bafulabe mara la aw ka fɔ ko Bafulabe mara la sumaya bana kun kɛmɛ ka maa min minɛ o bɛ t'i jɔ maa 20 hakɛ o la sumaya kɔgɔlen tun bɛ maa min na sa o bɛ t'i jɔ maa 27 bonyanko la o min kɛra salo olu cɛla maa 60 o de kɔni tora a la denmisɛn min si o tɛ tɛmɛ san 5 hakɛ o kan ka fo ka taa se muso lajɔlen olu ma olu de kɛmɛ ka nin ko in juguya o kɔni sɔrɔ kosɛbɛ ni kunnafoni kɔni sɔrɔla ka bɔ sumaya bana kɛlɛli cakɛda o kɔni fɛ. O cogo kelen na an bɛ taa Yorosokaw fɛ yen nɔ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔsoba ni an ma wele ko centre de santé de référence dɔgɔtɔrɔ jolen ko o bɛ u la ni waati in na ɲindimi banaw fo ka taa se ɲɛdimi arajo filɛlu o kɔni ma ni ala ye maa min kɔni i garisigɛ ni bana kofɔlen ninnu ye i tɛ se ka furakɛ Yorosokaw fɛ yen nɔ fi i ka wuli ka taa Kucala.
Mali Kunafon TV direction commerciale be a da aw kulo kan ko aw maa minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɛ aw ka feerefɛnw olu de ka lakodɔn walima aw ka cakɛdaw aw bɛ nɛgɛjuru sira o banba écran kan Mali Kunnafoni jabarani lajɛbagaw ni bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ